jara kanyeshi aywa atonya barake nyugo no ye ministry mimbe no be kenya ko kuna bi jamnatu sangare limana ko imam umaru jarabu mun dibi kelela kanyeshi madam jamnatu sangare ma amina wala sisan aw ye soir de bamako konnala limana ngayana ngasen bema aywa l'indépendant ambi do ale de konnala kuma fila b'a kɔnɔ fɔlɔ ye mun ye limanaw ni wagati na mali jamana de wulilen bɛ ka i bolo mana bɔ togo jamana kuntigi n'o ye fɔr ɲasinbe limanaw ko ale ka kɛ kumada ye mali ni CEDEAO cɛ gɛrɛntɛ min bɛ yen a mɛnna sabu a bɛ kalo 4 bɔ sisan CEDEAO ani UEMOA nin ye jɛrɛjɛkulu ye minnu bɛ farafinna tilebiyanfan jɛrɛjɛkulu ko fɔ mali yɛrɛ b'a la ni ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ mali jamana kɔni wulilen do bi walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ CEDEAO ani UEMOA cɛ u ye maa min ye sa maa min bɛ se ka kuma kɛ o la o ye fɔr ɲasinbe n'o ye togo jamana kuntigi sabu maa dɔ min ni maa bɛ se ka fɔ mali ka fɛlɛw fala mali ka nafa n'o bɛ se ka sɔrɔ ayiwa fɔr ɲasinbe in ale ka wulikajɔ bɛn bɛ o ma o de la min bɛ tali kɛ indépendant kɔnɔna la bi ADP maliba o ka denfa n'o ye Aliyu Bubakar Jalo ye ayiwa Aliyu Bubakar Jalo min n'a yɛrɛ a ye députéya a kun ye députéya sɔrɔ Kayi mara in na min ye jamanakuntigi kalata min fana kɛra a nana jɔyɔrɔ sabanan na Ibrahim Bokar Keita ani Soumaïla Cissé o kɔfɛ min bɛ tali kɛ ADP maliba ɲɛmɔgɔba in n'o ye ayiwa Aliyu Bubakar Jalo ye a ko a ka jamana ɲɛmɔgɔ a b'u fo kosɛbɛ waati min na u ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin fɔr ɲasinbe ma n'o ye togo jamana kuntigi ye ale ka kɛ kumada ye walima ale ka kɛ kuma sira ye min ye mali ni CEDEAO cɛ Aliyu Bubakar Jalo y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in kɔni bɛnna ale ma kosɛbɛ wa ale bɛ mali jamana ɲɛmɔgɔw fo o baara in na sabu nin b'a jira k'a fɔ mali jamana ɲɛmɔgɔw limanaw ko u ka taasira u b'a dɔn sabu bamananw ko ten ko i nin ka kuma o bɛ fɔ yɔrɔ min na i kan ka sigi ye de nin bɛna fɔ yɔrɔ fɔr ɲasinbe ye maa ye maa min bɛ n'ale mali fɛla o fɛla o y'ale yɛrɛ ka fɛla ye n'i ka ko ta ka di o ma limanaw a dɔ bɛ dɔ la a bɛ se ka ɲuman fɔ a la o la sa Aliyu mali jamana ɲɛmɔgɔw ye nin min kɛ nin ye ka fɔr ɲasinbe k'a da don baara in na ayiwa ko o ye foli kun bɔ wa fɔr ɲasinbe yɛrɛ limanaw e ko baara in a ma ni sigi bɛn koyi sabu k'a wulilen don a ko yɛrɛ la ka ban a bɛ n'a fɔ a bɛ wulikajɔ la CEDEAO jamana kuntigiw ka kuma olu fɛ olu yɛrɛ damaw bɛn tɛ ko la nin waati in na sabu dɔw ko embargo min binna mali kan k'a ka wuli ka bɔ yen dɔw ko ayi ko embargo in ka to yen fɔr ɲasinbe kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la ni jamana kuntigi ninnu ɲɔgɔn cɛ minnu bɛn tɛ a ko la n'o ye mali ni CEDEAO cɛ gɛrɛntɛ min bɛ yen a jirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔ bɛ senna Côte d'Ivoire jamana kan Abidjan o sen fɛ u ko min ma ko sommet COP 15 a bɛ n'a fɔ o sommet in kɛrɛfɛ u bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda walasa ka se ka CEDEAO jamana kuntigiw k'u fara ɲɔgɔn kan ka se ka kuma mali ko in na ayiwa min ye embargo ye a bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na limanaw l'indépendant ka kuma don ale ye l'indépendant kelen in kɔnɔna la ko Bamako sigida 6nan n'o ye commune 6 ye a bɛ n'a fɔ ale maire min bɛ yen ni o ye Bubakar Keita ye ko cour suprême y'a jira k'a fɔ ale kɔni bolo bɔra baara la pewu sabu a bɛ n'a fɔ maa min banna baara la lasa min ye cour suprême ye k'a ye Bamako gouverneur yamaruya a ka min ye Saka Kone tɔgɔ don ale fana bɛ URD la ko o yamaruya ale ka maire jɔyɔrɔ ta commune 6 ale kɔnɔna la limanaw section administrative min filɛ nin cour suprême kɔnɔ ale ka sariya sen min bɛ yen n'o ye arrêt numéro 286 min taara mɛkalo tile 5 san 2022 limanaw ko k'a jira k'a fɔ Bubakar Keita ale de tun ye maire kɔrɔ ye commune 6 la ko a bɔra mairiya la bi maa min bilala a nɔ na o ye Saka Kone ye wa ni maa fila bɛɛ lajɛlen limanaw nin bɛɛ ye URD tɔndenw de ye ni maa min hakili b'a la maire kalata min kɛra san 2016 commune 6 kɔnɔna la URD tɔn o de ye seba sɔrɔ commune 6 mairie kɔnɔna la kosɛbɛ u ka tɔnden minnu bɛ yen ni olu de tugutugura ɲɔgɔn fɛ a jarala k'a fɔ yɛrɛ conseiller min b'u bolo min ye commune 6 kɔnɔna la ayiwa conseiller u ka can kosɛbɛ o de la min ye san 2016 la a jarala k'a fɔ hakililajigin na URD ko conseil segin de b'a bolo conseil segin na o b'a jira k'a fɔ commune 6 kɔnɔna la limanaw ko URD a ye seba de sɔrɔ kalata min kɛra maire kalata la san 2016 tɛmɛnen na a jala k'a fɔ waati la kalata min kɛra
maa min kun y'u ka tête de liste ye n'ale de kun bɛ bɛɛ ɲɛma ale yɛrɛ de kun ye maire ye o ye Aliu Kulubali ye Aliu Kulubali a waatinin kama jamana ɲɛmɔgɔw nana ale bolo bɔ baara la n'o ye maire ye san 2018 o mana bɔ yen min ye liste la maa min bɛ jɔyɔrɔ filanan na Aliu Kulubali nɔfɛ o de kun ye ayiwa Boubacar Keita ye yɔrɔ ni kalata kɛra i b'a sɔrɔ conseil la conseil fɔlɔ bɛ yen filanan bɛ yen tête de liste bɛ yen minnu dadalen ɲɔgɔn kan olu de bɛ jɔyɔrɔw ta nin mana bɔ yen nin bɛ gɛrɛ Aliu Kulubali bɔlen Boubacar Keita ale de kun dan bɛ Aliu Kulubali kan ko ale sɔrɔla ka na Aliu Kulubali nɔ na ale Boubacar Keita in fana a nana kɛ ale fana ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ ayiwa a bɔra URD tɔn kɔnɔna la maa min dan b'ale fana kan n'o kun kan ka kɛ maire ye o ye Awa tɔgɔ dɔ fana ye Awa Samake ale fana ko ale bɔra URD tɔn na n'i tɛ tɔn kɔni kɔnɔ ka ban i tɛ se ka kɛ maire ye tɔn tɔgɔ la ni maa fila bɛɛ lajɛlen n'a fɔra k'a fɔ u bɔra URD tɔn na maa min bɛ yen sa n'ale de bɛna jɔyɔrɔ 4nan na n'o ye 4e conseil ye o ye Siyaka Kone ye Siyaka Kone ale de ka ba wolola fila nin na Cour suprême ko u ye yamaruya d'a ma sariya don ko k'a sigi min ye maire la nin waati in na sariya de taamana limanaw sariya de fɔra nin ko la indépendant ka kuma don ko a ka kan fɛn caman n'an ka jamana kɔnɔ yan ni sariya sera ka taama a bɛ fusaya kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la o mana bɔ yen info matin an bɛ don a kɔnɔ a kuma na limanaw kunnafoni fila fana bɛ info matin kɔnɔna la fɔlɔ ye mun ye an bɔra ka maire ko kuma min fɔ sisan o kuma kelen in fana bɛ yan nɔ nka nin ye nin dugumaw de wuli bɛ ko f'u ka maire ko a ka gɛn ka bɔ maire la maire yɛrɛ tɔgɔ ye ko Mamuru Buware limanaw min ye Falo filɛ nin bila mara la a commune denw de wulila juma tɛmɛnen in na a bɛ se dugu 26 ɲɔgɔnna ma ka taama kɛ nisɔngoya taama don limanaw taama in a bɔra u ka dugu camancɛ la ka taa sous préfecture la limanaw ka taa fɔ u ka sous préfet ɲɛna k'a fɔ ayiwa kuma fila kɔni t'olu bolo bi olu bɛ min ɲini u ka maire n'o ye Mamuru Buware ye limanaw ko a ka bɔ maire la sabu Mamuru Buware in u ye sɛbɛn min ta n'o ye déclaration ye ka taa di sous préfecture ma kuma minnu b'a kɔnɔ ka jalaki bɛ min ye maire kan limanaw i b'a sɔrɔ taamakɛyɔrɔ yɛrɛ la sɛbɛnfɛn minnu tun bɛ taamakɛlaw bolo dɔw ko a maire zone u tɛ fɛ k'o ye ayiwa maire min bɛ yen fana ni ayiwa ale de ka baara bɛnnen bɛ tila farafarali ma u ka dugu kɔnɔna la k'u tɛ fɛ k'o maire in fana ye maire min fana bɛ yen bi ko ayiwa a kɛra sababu ye ka musow ka nɔgɔ k'a minɛ u la n'o ye nɔgɔ sɛnɛ yɔrɔw ye ko k'a kɛ nagakɔrɔ ko damanda ye sabu ko n'i y'a jateminɛ hali impôt ko la limanaw ko a mana fɔ ko impôt ka sara ka ban i b'a sɔrɔ maire n'o ye Mamuru Buware fasiri ka kuma don dɛ limanaw ko a bɛ taa a yɛrɛ nagakɔrɔ sigida minnu bɛ yen n'o y'a ka quartier ye i b'a sɔrɔ a b'o kɔɲɛ di olu de ma olu de b'o l'impôt fara ɲɔgɔn kan ko nin n'a damanda Mamuru Buware a bɛ commune min kunna n'o ye Falo ye o filɛ nin bila mara kɔnɔna la limanaw ko dugu sigibaaw y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ fɛ u ka maire ye sabu ko hali dɛmɛ o dɛmɛ mana na ONG fɛ i n'a fɔ Aprofem ko Aprofem waati dɔ la ale nana ka musow dɛmɛ ayiwa u ka nɔgɔ baara la k'a y'o baara in fana o nafa a y'o ta ka t'o di a yɛrɛ ka nagakɔrɔmaw ma maa minnu y'a ja limanaw ko Falo dugumaw a musolakaw a n'a sifinw bɛɛ lajɛlen kɔni wulila k'i jɔ ka taamaba de kɛ ayiwa k'a jira k'a fɔ ko hali u ka min ye kalansow ye kalanso minnu bɛ yen n'o bɛ Falo kɔnɔna la limanaw ko ji yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ k'a di o kalanso ninnu ma ko k'a sɔrɔ maire kɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Kasum Kulubali ye limanaw ko ale tun bɛ maire ka nafolo yɛrɛ de ta k'a don min ye jiko la ko ji kun tɛ se ka kɛ majɛ ye o waati la ko nka kabini maire nana n'o ye Mamuru Buware ye limanaw ko fɛn fɛn ye gɛlɛya ye ko de bɛ u ka dugu kɔnɔna na n'o ye Falo ale dugu kɔnɔna ye k'u kɔni bɛ min ɲini sous préfecture fɛ bi limanaw k'u ka maire ayiwa olu kɔni t'a lakodɔn bilen k'a fɔ k'u ka maire don n'i ye Falo yɛrɛ lajɛ limanaw a bɛ se maa 200,000 ni maa 50 olu de bɛ dugu kɔnɔna in na min ye dugu 26 ye a bɛ o de ko fɔ ale informateur kelen in kɔnɔna la limanaw a jirala k'a fɔ Bamanci maa min bɛ yen n'o ye Jadisi ye n'ale tɛgɛ tara Cour pénale internationale fɛ limanaw Al-Hassan ale de ye maa min bɛ yen ni ayiwa Tombouctou waati min na Bamanciw firila Mali ka san 2012 waatiw la ayiwa Al-Hassan tɔgɔ in ale de tun ye maa min bɛ yen ni commissaire de police do Bamanci wale minnu bɛ yen i n'a fɔ ACEA walima a n'a ɲɔgɔnna caman a tun b'olu olu tɔgɔ la ayiwa Mali kɔnɔna la yan Tombouctou mara kɔnɔ a jarala k'a fɔ Al-Hassan
samba flani tani fla katabla samba flanta ni sabala Tombouctou dugu konnala ko dugu min be ni dugu barkalendo de mana walju keme sabani bisaba ani saba daga yoro aywa yoro minum be ni yoro sahalindo misiru ni ananyo na chama al asani ale de firla o misiru ka kengenyala misiru min be no ye siri yeye aywa ko ayo o misiru fando uchi anika yoro minum be ni aywa dien ke la tomba ka bolo fara min be no UNESCO ye o kema ka yoro minum makaran ka fo se manga keuma wa yoro do mabsega ta o nyedamu ayoro la aywa ko al asan ale de tara firi o yoro ka yoro berejele chika da kolonci o al asan yere ashibi sambinani annanna dinani o babolo ngafo denduru o babolo aywa ko jalaki min bina ka cour pénal international fe o de ko ay dangarke harmadiyan la bengani wale ka nyeshi musoma ani ka jaguya wale ko ta nyeshi sigidala mawma limana o jalaki min bina ka cour pénal international ya mine ka nyangi jalaka fo abo kiri bolo de kabi kunga aka lafasali ba min be no ye aka avocat ye Melinda Taylor o de a nyini ka fo ko jalaki min bin to flene Al Hassan ten yere togo o de min bi talike Al Hassan ag Abdul Aziz ag Mohamed nukama ko Al Hassan limana aka avocat Melinda Taylor aya jira ka fo ko samba flani tan ani fla aywa ko ni yaye ko bamanchiw olu nana bimi Mali jamana ka Mali jamana ka iba fa bina tla flaye ka fando be o duguma ko lu wuli ka jo ko lu free jamana ka aywa ko dorete ko franci mamunu be no lui Mali aywa mara joyan wale la no colonisation wati aywa ko franci de ka ko kolokolo le ni ko note ko niya jatemne ko Al Hassan mi fleni dine ma de do wa ko akumika ka dine abuka ode makana ko wa niya nyini niya ye abuka nyini ko musolaka woluka finu do minumbu datugu ko wa fana ko ay bara minu ke ka yoro chichi ko o ya ere ka hakilla ye ko beni ka hakilla do ko note ko niya ye ko konfe mo wolu wulimbe bi ka bamacha wari farda aya ko France jamana de ni ko in kolokolo ka Mali jamana ka fando fusaya doye sabo lude Mali jamana mara kana se bima ka fando tla ka fando sorobe fando ma ko minye Melinda Taylor ni alemi Al Hassan ka la fasal baye ako abe minni critique la mo fe no cour pénal international critique la mo ye aya ko Al Hassan mado mini a kelim hakilla de ya blanna note ka fodi ko ayre de ye wula ka bamancha wale takanye shan yare ka jamana ma ko abina foko jamana were walma ma wero ka hakilla de chokole flene malika ni no de mali jamana de do fujunu ka ke ufa jamana ka murbo kuni ale de ni fasire ke limano ayni mbo info matin ale konnala nambora e ami domi mimbi talike fase de 7 minutes kama ko lesor limana kuma damado fana bi lesor konnala beleje bamanchi wale ajrala ka fo bankas ko bamanchi olu tarani ambulance doye ani moto fla ani mobile kile aywa ni wale inkera mado fe minu ni marfatigu do maseka lakodon ko ukonnana moto de ka akera mekalo tile shegi temeni nege kan tan kile yoro mimbe nu kama ko sege sege ale sugu donde ko bamanchi nu nana uyu to sugu du donne mauka chan ka soroka minye marfachiu damne ka mau jawuli wuli mau jawule watimna ko soroka free minye mado luka motoka aywa ani ambulance fla ani ko sege cap o barakela do anake o kuntale do sengla fe bola asomo kerefe ko utara no fana ka mobile o barakela yere ko ko nimbe segeni wati na halsa le seneka se soro kana o kwa dugula o mana boy nyafunke fana ajala ka fo le sor konna la bi ko aywa che marfa tigi do lu fana kemeka sharia de jago sharia ko o choko mi sarafere ale duguka sarafere mi fleni limana una ajala ka fo yoro do mini aywa bamanchi ka mununu zalo ka bo ayoro nuna kosebe ajala ka fo ma ko fole nu no ye che marfatigi nu ye aywa kunana misiri de konala oni misiri matrafa baw a chene muso minnu be uye a jaguya aywa ko minnu be ni olu bomboshite olu la olu ku bomboshibla muso minnu fana be ni aywa a ba jaguya olu ka fana ka se ka fini fima ndo yere la ku fambela jele datugu ni la ini doye
cɛ marifatigi ninnu minnu ma lakodɔn olu de taara ni ɲɔgɔnna waleya sigi sarafeere ale commune kan sarafeere yɛrɛ ko ani ɲafugen cɛ kilomɛtiri 35 ɲɔgɔnna nka commune tɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ɲafugen fana kɛrɛfɛ i n'a fɔ Banikan Kumayira Ngorku ani sarafeere ko ninnu bɛ jadisiw ka mara kɔnɔna la bi wa min ka d'u ye limana o de bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔli ninnu na Seku Amayiga Amap Ɲafunke ale de fana ni kunnafoni di Lesor kɔnɔna la bi limana a bonya bɛ ni kunnafoni ninnu na dɛ an ye nin bɔ Lesor ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon ale kumana limana min ye Nouvelle Horizon ye ale ko Yusuf Toloba mana fɔ ka ban maaw hakili bɛ jigin dɔgɔnɔw ka jɛkulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Dana Ambasagu olu ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔba de don n'o ye chef d'état major ye ko Yusuf Toloba ale de y'i kanto ja dɔ kɔnɔna la ja kura don yɔrɔ Yusuf Toloba kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ jaw kɔnɔna la ka ɲɛfɔliw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako siratigɛ ninnu na ayiwa Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ Yusuf Toloba ka zena bɔli in na a kumana min kan ko u bɛ fɛ u ni Mali finitigiw n'o ye Dana Ambasagu donsow ye u ni Mali finitigiw forces armées maliennes ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka bamanciw kɛlɛ ko n'o tɛ ni Mali finitigiw mɔgɔ bɛ jadisiw la walima bamanciw la k'u yɔrɔ ɲini ka t'u kɛlɛ k'u ka olu ɲininka olu b'u yɔrɔ dɔn yɔrɔ nin kɔni ye kuma bannen Yusuf Toloba ko bi na ko maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka ayiwa jadisiya kolokolo Mali camancɛ la ko waati dɔ la o kun ye ale yɛrɛ wele assemblée la k'ale ɲininka ko waatiw la maaw yɛrɛ kun tɛ fɛ k'ale Yusuf Toloba y'a ɲɛna sabu tiɲɛ caman bɛ ale b'o dɔn n'ale nan'o fɔ o maa kofɔlenw i b'a sɔrɔ olu tɛgɛ bɛ se ka ta wa ko bi yɛrɛ olu ɲɛ tɛnɛ de kɛn bɛ ale ye ko minnu fana bɛ yen n'olu bɛ kuma dɔngɔnɔw tɔgɔ la n'u sigin bɛ Bamako yan n'u bɛ ka Moti mara kɛ i b'a fɔ ko u bɛ Moti mara dilan k'u to Bamako yan ko o tɛ se ka kɛ dɛ u ka wuli u ka taa Mopti tiɲɛ min bɛ yen u ka se ka t'o dɔn n'o tɛ ale bɛ min fɔ Mali finitigiw ye o ye kuma min ni ayiwa lasɔminiw de don ko waati dɔ la Bamanca wale min taara ka ɲɛsin Sevare Ɲɔnɔ ani Bafo kama olu donsow n'o ye Dana Ambasagu donsow ye u kun ye Mali finitigiw lasɔmi a waati la yanni Bamanci wale in ka kɛ ko nka miɛtɔ ale ka kuma o tɛ minɛ sogo bɔsɔyɔrɔ la ale Yusuf Toloba ale bɛ min fɔ Mali finitigiw ye bi n'u bɛ fɛ Bamanciw ka kɛlɛ u ka taa minɛ f'u dagayɔrɔ labanw na olu bɛ min ɲini donsow n'o ye Dana Ambasagu donsow ye u ni Mali finitigiw u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka kɛlɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ limanaw ko kɛlɛ in a ka fɔ la a ban man di dɛ Yusuf Toloba de ka kuma ye nin Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔna la limanaw a kuma cayara kosɛbɛ nin waati laban in na k'a fɔ kɛnɛyasoba min bɛ an fɛ Bamako yan ni u k'a ma ko hôpital Gabriel Touré CHU Gabriel Touré ko ji de tɛ n'o ye fure ko yɔrɔ in ye limanaw ni kuma min na a kuma cayara kosɛbɛ a ye maaw kɔni dabali ban bɛɛ lajɛlen ko nin bɛ se ka kɛ cogo di k'a fɔ fure ko yɔrɔ la limanaw i mana fatu ka ban i dayɔrɔ laban ayiwa ko ji tɛ sɔrɔ ka furew ko limanaw ni kuma min na fɔra nin ye Nouvelle Horizon maaw ko olu fana wulila limanaw ka taa a ko ɲɛɲini sabu hôpital Gabriel Touré min filɛ nin ye dɔgɔtɔrɔso belebeleba don an fɛ yan Bamako yan nɔ Mali yɛrɛ kurukara kɔnɔ limanaw ko n'a fɔra ko o morgue ko ji tɛ yen nɔ ka o furew ko a kɔni bɛ maa dabali ban ko nka syndicat min filɛ nin n'o ye syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille SNASPF o secrétaire général Mambe Touré limanaw ale ye Nouvelle Horizon maaw kun bɛ ka jaabili caman d'u ma a ko minnu bɛ k'a fɔ ko ji tɛ morgue la hôpital Gabriel Touré la limanaw k'u ma tiɲɛ fɔ tiɲɛ kisɛ kelen ko a t'a la ko a maa kofɔlen ninnu k'u bɛ nin kuma min fɔ nin ye limanaw ko a kan ka maa dabali ban nin bɛ se ka fɔ cogo di ko k'a fɔ ji tɛ hôpital Gabriel Touré a ɲɛgɛnw na ko bi bi in na ɲɛgɛn 3 de bɛ yen nɔ sow bɛ ko yɔrɔ min na wa ɲɛgɛn 2 bɛ yen o ji o bɛ bɔ Somajep yɔrɔ ɲɛgɛn 1 bɛ yen o bɛ bɔ forage la o ye ONG El Faroukou maaw yɛrɛ ka forage dilanlen ko o ji min filɛ nin n'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ Somajep ka ji ko o ye kuma dɔw la zanni kelen i b'a sɔrɔ ji bɛ na kuma dɔw la ji bɛ tigɛ o de ye ko in yɛrɛ la fiɲɛ ye kuma dɔw i b'a sɔrɔ ji min bɛ tigɛ dɛ ni ji tigɛra yɔrɔ forage min sennen don kuma dɔw fana i b'a sɔrɔ tile ale de bɛ o ɲɛnamaya panneau min bɛ o sanfɛ i b'a sɔrɔ ni tile fanga dɔgɔyara o bɛ ji sama ka bɔ ji fanga bɛ dɔgɔya maa bɛ Touré ka fɔ la o de ye ko yɛrɛ la gɛlɛmama yɔrɔ ye n'o tɛ k'a fɔ ko ji ka tigɛ pepewu ko ji yɛrɛ tɛ sɔrɔ fiyewu limanaw ka furew ko n'a ye k'o kuma tɛ tiɲɛ ye maa bɛ k'o kuma fɔ limanaw k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ de ta ka ɲɛsin kɛnɛyasoba in ma ko bi bi in na ji fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ ɲini ayiwa ka furew ko n'a ye a ji bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Somajep ka robinɛw la walima ONG El Faroukou ye min ye
foraji dɔ dilan ayiwa ko o de o ɲɛgɛn saba o de bɛ wa ji b'a la bi ji b'a la sini ko nka ji min n'a bɛ to ka tigɛ kuma dɔw la dɛ limanaw o de bɛ se ka kɛ ko yɛrɛ la fiɲɛ dɔɔni ye n'o tɛ k'a fɔ ko ji tɛ yen ko kuma tɛ tiɲɛ dɛ ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye le soir de Bamako ye limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin wagati in na ko dibi kɛlɛ jumɛn de bɛ yen ayiwa ministre fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Imam Umaru Jara ani madame Jaminatu Sangare nin bɛɛ lajɛlen ye ministre u bɛɛ bɛ faranjɛla fanga gouvernement kɔnɔna la limanaw a jarala k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔna la maa min fasiri kɛ o ye Laya Jara ye a ko imam ministre délégué n'o ye Umaru Jara ye ko a bɛ ka bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲininka min ye Imam Umaru Jara ye a bɛ ka tɔgɔ tiɲɛ jumɛn de ta ka ɲɛsin ni musoba in ma n'o de ye madame Jaminatu Sangare ye ministre min filɛ nin ye n'a a de bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔna la yan limanaw a jarala k'a fɔ Imam Umaru Jara ayiwa yɔrɔ olu ale ni premier ministre min filɛ nin bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye olu de ye M5 RFP kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka k'a ye k'a fɔ bi na muso min filɛ nin ye ni a ka baara a dogolen tɛ jamana kɔnɔ n'o ye ayiwa madame Jaminatu Sangare ye a ye baara minnu kɛ kabi ayiwa CMSS la o cakɛda in yɛrɛ de baarakɛlaw y'a ɲini ko madame Jaminatu Sangare ko a ka baara a ye baara min kɛ CMSS la o ɲɛna a ka kan jɔyɔrɔ ka d'a ma faranjɛla fanga gouvernement kɔnɔna la walasa kɛnɛya yɛrɛ a ka se k'o sabati ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la bi fasiri ka fɔ don ko kabi ni i donna an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ n'i ye kɛnɛya yɛrɛ bunakun la ye bi limanaw ma a bɛ se k'a fɔ ko taaɲɛ yira baaraw la ko nka k'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ yen a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye ayiwa Imam Umaru Jara ye ale de ye ministre ye limanaw mun ka baara bɛnnen don dɛmɛ ni dɛmɛ ani maa minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la n'o ye déplacés ye u kama ministre délégué chargé de l'action humanitaire de la solidarité des réfugiés et des déplacés ayiwa Imam Umaru Jara ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a bolo bi foyi ɲuman ka ɲɛsin min ye ayiwa nin ministre in ma limanaw ko bɛɛ ka maa ka baara ɲuman limanaw ka fɔ sa ko nka politiko kɛlɛ don a bɛ se ka kɛ politiko kɛlɛ ye sabu Imam Umaru Jara n'a ma kɛ maa y'a ci walima ani maa bɛ jɛ la ka se ka tɔgɔ tiɲɛw sabu a kan ka ye hali kɛnɛ minnu kan k'a ti ye o kɛnɛw kan misali la ayiwa ko muso dɔ bɛ yen ale ala ye den nɔgɔya ale den saba ayiwa ko Imam Umaru Jara ko a taara o kɛnɛ in kan k'a sɔrɔ dun limanaw o t'a ka kɛnɛ ye tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ nin ɲɔgɔnna waleyaw ayiwa a bɛ wuli ka taa yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen n'o t'a ka yɔrɔ ye walima a bɛ da don kumaw la kuma minnu bɛ yen n'o t'a ka kumaw ye nin n'a ɲɔgɔnna caman ayiwa ministre min yɛrɛ filɛ nin n'a ale kɛra ministre ye limanaw bɛn sema la sabu ko ministre in ni a fɔra k'a fɔ a ye alimamiya yɛrɛ to yen pewu limanaw ka bɔ misiri kɔnɔ ka taa ye politiki kɛnɛ kan bi ayiwa n'i b'o kɛnɛ kan i kan ka baara kɛ baara min bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ alasira yɛrɛ nka kuma bɛɛ ka taa bila i yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn na n'o ye ministre ye a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn madame Jaminatu Sangare limanaw muso min bɛ yen ni bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ baara kurun kɛlan tɛ a ye baara min kɛ jamana kɔnɔ bɛɛ y'a ye ko Imam Umaru Jara ayiwa ko a ka sabali a ka muso in to yen kunnafoni filɛ nin dɛ limanaw ne ka kuma tɛ dɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min lakale ka bɛn nin waati in ye o ye nin ye k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala sɔnna sini gafe kuraw mana bɔ an n'a ye kɛnɛ kan k'o lakale ladiriya kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ